Ni laseli ninnu kɛra ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ min ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ. A ye jamanatigi Biden ka fɛlaw bɛɛ lajɛlen gundo bɔrɔtɔ min kɛra bi araba. Démocrates ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ kura bɛna sɔn ka ci tajiko kun kan ɲinan nɛnɛ waati kɔnɔ. Wa fɛnɛ k'a ka jamana fanga bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ gɛlɛnw tigɛ k'u ka laɲiniw sabati. Ka kɔn kalataw ɲɛ min kan ka kɛ kalo natɔ. Mars kalo waati jamanatigi Biden tun ye yamaruya di ko ka taji baril $150 ɲɔgɔn labila min tun bɛna sɔn ka labila jamanadenw ye kalo 6 ɲɔgɔn kɔnɔ. Fɛn min ye taji bilankɔrɔ ye o min bɛ u bolokɔrɔ nin waati in na ko ye baril $400,000 ɲɔgɔn ye taji la min hakɛ jiginna kosɛbɛ n'a ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ kabiri san 1984. Jamanatigi Joe Biden ko fɛnɛ k'a ka jamana fanga bɛna dɔ fara u ka bilankɔrɔ hakɛ kan n'o ye réserve ye ko waati min na taji sɔngɔ mana jigin ka kɛ $67 walima $72 ye baril la. O ɲinini minnu bɛ sen na Ameriki jamana fanga hakili la ko bɛna sɔn ka dɔ fara dɛmɛ kan jamana kɔnɔna taji la baarali ko kun kan ko min bɛna sɔn ka taji kɛrɛnkɛrɛnni a ɲinini hakɛw dɔgɔya ka tɛmɛ min yɛrɛ ɲininen don kan ko Biden kan ka ɲɛsin fɛnɛ fiɲɛ kuraw ma min bɛ danfara don taji sɔngɔko la. Yala se fɛnɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ dɔgɔyali bɛna sɔn ka kɛ $7.87 ɲɔgɔn ma a galon na ko gɛlɛya min bɛ Biden kan o ye taji la baarali ko ye min n'a ma se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ hali bi walasa taji dɛsɛli kɔlɔlɔ ka se k'o kunbɛn n'o kan ka bɛn $13 ma baril la tile o tile. Taji fiɲɛlama bɛ na ni gazi bɔli ye nka jamanatigi Biden y'a ɲini ka bɔ o la pewu a kɛlen kɔfɛ ka layidu ta k'a bɛna o kɛli bali ka kɔn san 2050 ye. But it is a disappointment and it says that there are problems.